cogoya la bi utukalo tile 15 san 2025, foli bɛ aw ye f'aw sigiyɔrɔ la. Aw minnu bɛ k'a lajɛ Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, a y'aw bisimila an ka kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la, wagati dama dama a b'o bɔ bi bi na an ka jamana kɔnɔna la, an ŋunuŋunukanw carila kosɛbɛ bɔlɔlɔsiraw fɛ, kunnafonidi siraw fɛ ani jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na, ko an ka jamana finitigilaka dɔw bɛ yen nɔ, ko an ka jamana ɲɛmaaw kɔni tigɛ kɛ u la, ko k'a sabu kɛ fanga kɔni tiɲɛni o ŋaniya tun bɛ u la. Kunnafoniya min kɔni tora maaw hakili la munumunu na ka d'a kan jamana ɲɛmaaw ma bɔ ka fɛn min ye walawalali kɛ a la, wa ni maa dɔw yɛrɛ ye a laɲini kɛ ka kunnafoniya ninnu nkalontigiya ka sanga ni o kɔɲɔw ye. Kununko alamisa utukalo tile 14 san 2025, nɛgɛ kanɲɛ 20 wagatiw la, an ka jamana jabaranin soba la, an ka jamana minisiri min ɲɛsinnen don lakanako ma, ni o ye ministre de la sécurité de la protection civile, ale kɔni bɔra ka communiqué kalan. Communiqué min na, a bɔra ka nin ŋunuŋunukan ninnu kɔni ko olu sɛbɛntiya. A yirala k'a fɔ communiqué o kɔnɔna la ko fɛn min ye tiɲɛ don, an ka jamana kɔnɔna la, finitigilaka dɔw tun ka laɲini ye ka se ka jamana kɔni o fanga kɔni o ɲagami cogo dɔw la, ni tigɛ kɔni kɛra u la, minnu yɛrɛ la maa fila b'a la n'olu dɔnnen don kosɛbɛ, ni o bɛ tali kɛ général de brigade Abbas Danbele ani général de brigade Nema Sagara yɛrɛ o kɔni na. Ka sanga ni nin maa kofɔlen ninnu ye, u bɛ taa u jɔ fɔ maa 11 bɔɲɔgɔnko la, maa minnu yɛrɛ la Faransi ka jamanaden dɔ bɛ a la, ni ale bɛ Faransi armée de l'air la, wa fana a bɛ baara kɛ Faransi jamana ka service de renseignement o yɛrɛ fana kɔni na, ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye Yann Christian Bernard Vezeli ye. Maa 11 ninnu na, u kɔni jaw carinna fɛn min ye jabaraninso yɛrɛ kɔni na sura, ni o bɛ tali kɛ général de brigade Abbas Danbele, général de brigade Nema Sagara, lieutenant colonel Baba Danbele, lieutenant colonel Sayibu Keyita, fo ka taa se lieutenant colonel Mamadu dit Cɛkɔrɔ Jara ani lieutenant colonel Sunkalo Jɔp, fo ka taa se capitaine Mohamed Watara, caporal Amadu Buba Kulibali, maa kɔnɔntɔnnan sergent chef Bukari Karakojo, maa tannan Yakuba Kojo ani maa 11nan, ni o ye Faransi jamana ka jamanaden Yann Christian Bernard Vezeli yɛrɛ kɔni ye. Walasa ka se ka faamuyali caman sɔrɔ, an k'an ka jamana minisiri lamɛn, ni o ye général Daoud Ali Mohamedine ye. A bɛ dɔgɔkun damadɔnin bɔ, mɔgɔ dɔw tun bɛ fɛ ka ɲagami don jamana la, ka jamana ɲagami. Olu mɔgɔw, sɔrɔdasiw b'a la, civiliw b'a la, fɛn caman b'a la, politikimɔgɔw b'a la, société civile mɔgɔ caman b'a la. Nka an y'a ye k'a fɔ mɔgɔ fɔlɔ minnu minɛna, u yɛrɛ ja bɔra télé la, a y'u ye. An ɲɛ b'a caman na, sɔrɔdasiw ka ciw la, mɔgɔ wɛrɛw b'u la. Hali mɔgɔ dɔ fana sɔrɔla a la min tɛ yanka ye, a bɔra farajɛ jamana mɔgɔ dɔ. Donc bɛɛ b'a jira k'a fɔ a ko in tɛ Mali kɔnɔna dɔrɔn ye, mɔgɔ dɔw sen b'a la hali Mali kɔfɛ, mɔgɔ dɔw fana sen b'a la hali minnu tɛ malien ye. Donc an ka service spécialisés, foli b'u ye yan, u sera ka mɔgɔ fɔlɔw minɛ, tɔw fana lasɔrɔla o cogoya kelen de la. Nka halisa a bɛ fɔ min ma ko investigation, a bɛ ka continuer walasa u ni mɔgɔ minnu bɛ nin jɛjugu in na, u ka se ka dɔn. An ka jamana mɔgɔ tɛ nin na bi, an ka jamana mɔgɔ tɛ nin na bi. Jamana bɛɛ faralen bɛ ɲɔgɔn kan, jamanaden bɛɛ faralen bɛ ɲɔgɔn kan. Ne hakili la, an jugu fɔlɔ ye bi terroriste de ye, banbagaci minnu bɛ k'an ka jamana ci, n'u bɛ k'an ka dugu jeni, u bɛ k'an ka mɔgɔw faga, civil t'a la, sɔrɔdasi t'a la. An kan ka jɛ ka ninnu de kɛlɛ bi. Jamana ɲagamini tɛ na fɛn ɲɛ mɔgɔ si, an bɛ yɔrɔ min na bi. Nka minnu y'a kɛ, u yɛrɛ y'a ye u bɛ yɔrɔ min na bi. N y'a fɔ cogoya min na, n'u ni mɔgɔ minnu don, caman lasɔrɔla, nka halisa baaraw bɛ ka kɛ walasa ka a tɔw fana lasɔrɔ. Mais ka tila k'a fɔ an ka jamanadenw ye, u k'u hakili sigi, u k'u hakili sigi, foyi tɛ yen nɔ, foyi tɛ yen min bɛ se k'a to n'u ja bɛ tigɛ walasa kunpan wala fɛn wɛrɛ dɔ k'u sɔrɔ. Situation maîtrisélen don, foyi tɛ yen nɔ. Min bɛ taa ka bagan gɛn, ka taa ka bagan gɛn, min bɛ taa ka jago la, ka taa ka jago la, basigi bɛ yen nɔ. Nka halisa an ka an janto an yɛrɛ la. N'an ye fɛn ye min man ɲi an ka jamana ma, n'an ye fɛn mɛn min man ɲi an ka jamana ma, an ka finidonnaw lasɔrɔ joona k'a f'u ye. Ni kunnafoni dira a di waati ɲuman na, hakili o b'a to an bɛ se ka fɛn dɔ labɛn k'a kunbɛn. An bɛ wagati min na i ko sisan, fɛn min AES jamana saba, olu minisiriw de la défense, ni o ye a lakanako minisiriw ye, olu bɛ senna bɔ la Russie jamana kɔnɔna la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Moscou ka olu fɛ yen nɔ, baaraɲɔgɔnya dɔ hukumu kɔnɔna la. Min yɛrɛ la, fɛn min ye an ka jamana ministre de la défense des anciens combattants Sadio Kamara, a tɔɲɔgɔnkɛ min bɔ Burkina Faso ani Niger jamana kɔnɔna la, olu kɔni bisimilalen don Moscou kaw fɛ yen nɔ. Sigi kun ye dɔ tɛ dɔ wɛrɛ ye, bolodiɲɔgɔnmaw ani baaraɲɔgɔnyaw olu hukumu kɔnɔna la. Kalabankɔrɔ commune kɔnɔna la, a dugu min bɛ ni o ye Tabakoro ye. A yirala k'a fɔ fɛn min ye Tabakoro marabolo kɔnɔna la, maaw kɔni taara so jɔ dugukolo kɔni kan ka sɔrɔ a man kan tɛ ka kɛ u fɛ. O yɛrɛ de kɔnɔna, a yirala k'a fɔ san 2012 wagati, so minnu yɛrɛ kɔni kun jɔlen don Tabakoro dugukolo kan ni a tɛ sariya kɔnɔna la, o de tun bɛ t'i jɔ fɔ hectare 28 na. Nka an bɛ san 2025 la, so minnu kɔni jɔlen don o koloniya sira olu kan, o bɛ taa i jɔ fɔ hectare 316 bɔɲɔgɔnko. So jɔlen don o dugukolo hakɛ de kan ka sɔrɔ a sariya t'u bolo. N'i ye a ta k'a lajɛ san 2012 ka n'a bila san 2025 la, kɛmɛ kɛmɛ sara la, u yɛlɛla sanfɛ ni 30 bɔɲɔgɔnko yɛrɛ kɔni ye. O de kama ka sanga ni o ye, an ka jamana Office malien de l'habitat, ni o ye OMH ye, ale bɔra ka kunnafonidilajɛ dɔ kɔni kɛ min kɛra ka sanga ni arabadon ye u yɛrɛ jabala la, k'a jira k'a fɔ ko Tabakoro marabolo kɔnɔna la, maa maa kɔni taara so jɔ dugukolo kan ka sɔrɔ a sariya t'i bolo, a laɲininen kɔni don olu fɛ minnu yɛrɛ la u bɛna wulikajɔ kɛ don n'a nataw la ka so ninnu bɛɛ lajɛlen ci ka bɔ dugukolo kofɔlen ninnu olu sanfɛla la. An ka jamana kɔrɔn fanfɛ la, an bɛ taa Tɔnbukutukaw fɛ yen nɔ. Tɔnbukutu ni a bɛ fɔ olu ma ko la ville des 333 saints, ka sanga ni san 2012 wagati ye, jatigɛwale tigilamaw jigilen kɔfɛ Tɔnbukutu marabolo kɔnɔna la, n'u yɛrɛ kɔni kun ye ŋaniya juguya ta ka taa se fɛn min ye Tɔnbukutu dugu manuscrits ma, ni o ye sɛbɛnniba minnu bɛ Tɔnbukutu marabolo kɔnɔna la, fɔ u ye sɛbɛnni 4000 kɔni tiɲɛ o la. Ka sanga ni o waleya kɛlen, jamana ɲɛmaaw kɔni taara Tɔnbukutu marabolo kɔni sɛbɛnniba ninnu ta ka na u lasago. Fɛn min ye k'a dɔn k'a fɔ san 10 ni dɔ tɛmɛlen kɔfɛ, an ka jamana finitigilakaw ka taa se an ka jamana gouvernement ma ɲɛmaa dɔw yɛrɛ kɔni ma, u ye wulikajɔba kɔni kɛ dɔgɔkun kɔnɔna la ka se ka taa Tɔnbukutu dugu sɛbɛnniba ninnu ka u segin ka taa u bila u nɔ yɛrɛ kɔni na, ka d'a kan sɛbɛnni ninnu ka bon kosɛbɛ Tɔnbukutu dugu bolo, wa o tɛ a bannen ye, a talen don k'a kɛ i n'a fɔ Tɔnbukutu dugu yɛrɛ ni dɔ de ye a ye fana. Burɛmkaw olu fɛ yen nɔ, ka sanga ni san 2024 san 2025 samiya ciw yɛrɛ kɔni min ma diya fɛn min ye Burɛm marabolo la kosɛbɛ, o kɛra sababu ye sumansi min tun bɛ sɔrɔ u fɛ yen nɔ sefa wari 160 la, o sɔngɔ yɛlɛlen don bi Burɛm kɔnɔna la ka taa i jɔ fɔ sefa wari 500 bɔɲɔgɔnko yɛrɛ de kɔnɔna. Wa o tɛ a bannen, u tun bɛ 100 kilo bɔrɔ min yɛrɛ kɔni sɔrɔ da nɔgɔman na, o sɔngɔ de yɛlɛla ka taa fɔ sefa wari 15,000 la bi, min kɔni bɛ ka degunba yɛrɛ kɔni se dugumaw ma, fɛn min kɛrɛnkɛrɛnnenya la a cikɛlaw mun na u ye wele kɔni bila ka taa marabolo ɲɛmaaw ma, u ka fɛɛrɛ kɛ ka se ka dɔ bɔ o gɛlɛya in na, n'o tɛ k'a bɛ sɔn ka fiɲɛ bila hali san 2025 fana samiya la. Kucalakaw fɛ yen nɔ, a bɛ taa so 10 bɔɲɔgɔnko minnu dafirila ka sanga ni juma tɛmɛnlen ni sanji nali ye Kucala marabolo kɔnɔna la, ka d'a kan ji sɛbɛkɔrɔ walakatala a ye degun kɔni se maa caman yɛrɛ kɔni ma. Ka sanga ni Kucala marabolo météo mɔgɔw ka wulikajɔ, u ye a jira k'a fɔ u ka kunnafoniya kun fɔlɔ la ko ji min nana k'o de bɛ taa i jɔ fɔ milimɛtiri 86 la, nka u ma jaabi jɔnjɔnw di fɔlɔ, ka d'a kan k'u baaraw bɛ senna walasa ka se ka a dɔn ji hakɛ min yɛrɛ kɔni nana ani ka se ka jaabi jɛlen di mɔgɔ olu ma. O de kama ka sanga ni o ye, Kucala mɛri kɔni ye communiqué di kɛ min tɛmɛna marabolo arajosow fɛ, ko maa maa de kɔni ko so sanji i ka du dafiri, i kana to a kɔnɔ tuguni, i ka bɔ, walima ni a ye fiɲɛ bila i ka so la, ko kana to a kɔnɔ k'a fɔ ko ayi k'a ma bin, k'i ka bɔ walasa i ka se ka i yɛrɛ ni lakanda. An b'a fɔ Ala ka san 2025 samiyaji tɛmɛ hɛrɛ la. Ka sanga ni Sebenikɔrɔ commissariat de police ka wulikajɔ ye, u sera ka tigɛ kɔni kɛ maa saba bɔɲɔgɔnko la minnu ka baara kɔni ye ka jatigɛwale ta ka ɲɛsin maaw yɛrɛ kɔni ma, ka u bolofɛnw kɔni daraki u la. O kama tarata don utukalo tile 12, ka sanga ni fɛn min ye commissariat ka wulikajɔ, u ye tigɛ kɔni kɛ cɛ fila ani muso kelen yɛrɛ kɔni na, minnu yɛrɛ minɛna tuma min na fɛn min ye maramafɛnw sɔrɔla u bolo ni o bɛ tali kɛ marifaw yɛrɛ kɔni na. O tɛ a bannen ye, telefɔni kelen fana sɔrɔla u kɔ ani sefa wari 100 ani 40,000 bɔɲɔgɔnko. Fɛn min k'a dɔn k'a fɔ ni wulikajɔw kɛra ka sanga ni fɛn min ye cɛ fila ni olu taara plainte kɔni déposer commissariat la, ko k'a jira k'a fɔ ko binkanni kɛra u kan ka u ka telefɔniw minɛ, telefɔni minnu fila bɛɛ tun ye marque iPhone ye, wa ka tila ka u ka wari bɔsi u la, wari min somme bɛ taa i jɔ fɔ sefa wari miliyɔn 2 bɔɲɔgɔnko la. Wulikajɔ min yɛrɛ kɔni kɛra, telefɔni fila min kɔni darakila ni maa kofɔlen ninnu fɛ, u ye fɛn min ye telefɔni kelen kɔni ka o localiser, min sera k'a to ni maa kuntan ninnu yɛrɛ kɔni dagayɔrɔ dɔnna, ni fɛn min ye polisilakaw ye wulikajɔ kɛ ka taa cun u kan u dagayɔrɔ la ka se ka nin jaabi juman ninnu sɔrɔ cogoya min na. An b'a fɔ Ala k'an ka finitigilakaw dɛmɛ u ka baaraw la. An ka An ka jamana minisiri min ka baara ɲɛsinnen don maliden minnu bɛ jamana kɔkan ko ma, ni o ye ministre des Maliens établis à l'extérieur et de l'intégration africaine, ale bɛ wulikajɔ la ni wagati in na, min na a ye sennaboli kɛ ka taa Laginɛ Konakiri jamana o kɔnɔna la, ani Laginɛ jamana minisiri min ɲɛsinnen don u ka lakanako ma, ni o ye Laginɛ ministre de la sécurité et de la protection civile, ni o ye général Bachir Diallo ye. Olu kɔni ye sigi kɛ minnu yɛrɛ la, u kumara fɛn caman kan, ni u bɛ tali kɛ Laginɛ Konakiri ani Mali ka bolodi ɲɔgɔn ma o koɲɛw la, ani fɛn min ka dɔn k'a fɔ a bɛ fɔ min ma ko libre circulation, ni o ye ka se ka taga ni ka segin nɔgɔya ni jamana fila o ni ɲɔgɔn cɛ. Sigiba yɛrɛ kɔni kɛla arabadon utukalo tile 13 san 2025 Laginɛ Konakirikaw fɛ yen, Konakiri yɛrɛ kɔnɔna, ni o ye jamana faaba ye. Docteur Amadu Sisan Wani, an ka jamana kalanko minisiri, ale kɔni ye DEF premier saba ale ni baccalauréat premier saba olu bisimila a ka cabinet kɔnɔna la, min yɔrɔ la a ka cabinet maaba caman fana tun bɛ yen nɔ. A kun tɛ fosi ye ka se ka fɛn min ye ni maa kofɔlen ninnu ka u la ɲagari cogoya min na, ka d'a kan u ye baaraba min yɛrɛ kɔni kɛ, ka o foli ta ka ɲɛsin u ma, ka tila ka a yir'u la fana ko sifinnakaw de kɔni an ka jamana siniɲɛsigi ye, jamana jigi bɛna da olu de kan don dɔ la, ka se ka fɛn min a yir'u la ko u bɛ ka baaraba min kɛ, o de ka ɲi, wa u ka se ka don o sira kan fana. Ka kunnafoniyaw kuncɛ, an bɛ to AES kunnafoniyaw kɔnɔna la. An bɛ taa Burkina Faso kɔ olu fɛ yen nɔ. A bɛ kalo kelen bɔɲɔgɔnko bɔ sisan, Burkina Faso jamana ale kɔni ye a laɲini ta ni lakɔliden minnu kɔni ye baccalauréat kɔni sɔrɔ, u bɛ taa immersion patriotique la, ni o tɛ fosi ye baccalauréat jaabi bɔlen kɔfɛ, maa minnu kɔni mana kɛ bac sɔrɔbagaw ye, u bɛ taa kalo kelen kɔni kɛ internatw kɔnɔna la jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. A kun ye ka se ka jamana ka valeur ka se ka o don o la, ani ka se ka jamana ye yecogo wɛrɛ la, ani k'a faamuya cogo wɛrɛ la. Laɲini tɛ fosi ye jamanadenw ka se k'a dɔn, walima ni lakɔliden kofɔlen ninnu ka se k'a dɔn ko jamana jigi bɛna da olu de kan, wa faso kanu o de ɲɔgɔn tɛ, ka se ka jamana kanu don u la, k'u faso kanu don u la. Laɲini ye o dɔrɔn de ye. Ni kunnafoniya dama dama de bɛ dansigi kɛ a ka bi kunnafoniyaw la. Aw folen don ka lamɛnni ko ɲuman na. Ala k'an si jɔ ka sini ma kɔnɔ.